nyangara flade Mamadu yo donila lagra Konate. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Adi temananye. Aywa ulasa ambadu asinzilen kofani Allahu ta'ala to barkamay. Anan solile ko alakira ka sallallahu alaihi wasallam. Salim. Haklila ambe le 22e mois 2026 la. Sigatola. Ambe nyongolo shuina radio liberté la. Aha. Sungalo jumashu folo. Odo. Ulamba nyina ala fe. Aha. Kalo imbonya kama anga dugo ala kamine. Amin. Anga jamana wo ala ko basiki. Amina. Hami bi mao mala mini ala tabibe. Kalo imbonya kama ala ka hami beno. Amin. Ambi foli di mali donu baga bema. Sigatola. Ambi mindo ananti mindo. Aha. Ka foli di jamana nyamagaw ma. Uya foli so. Ka foli di dugutigiw ma. Sigatola. Ananga la dala magaw. Wallahi. Ananga kumatigiw. Aha. Yo do. Ay. O jiluwi. Sigat. Uyame. Beka dusukun ka kelen. Aha. Nini jamana inde. Tayoro wereti. Sigatola. Ah? Sigatola. An bɔra Gambi sa. Aha. Dɔ ye du jɔ k'a ba. Dugumana ni sanfɛla k'a tile d'a ma. Aha. Nga ni y'an dan di basigi. Sigatola wallahi. Du min bɛ bani bolo Ameriki. A ɲɔgɔn ka dɔgɔ mɔgɔ bolo ye. Sigatola wallahi. Nga a taara. Aha. Ayi ni yanbugu danni tɛ. A ti sigi. Sigatola. Wa o bi cogo min na bɛɛ bi ten. Wallahi. Tɛrima faamu di. Oju. An b'a ɲini Ala fɛ. Aha. Hali ni Ala m'a kɛ anw kama. A ye sunkalo min boɲɛ. Aha. A n'a ye kɔrɔna jigi sunkalo min kɔnɔ. Aha. Ala k'a kɛ o kama an ka jamana Ala k'a basigi. Amina ya rabbi. Natal. Kana sumaya su na dugaw la koyi. Sigat. An ka a bi bɔ da la cogo min na Aha. a bi minɛ ten. Sigatola. Ya Rabbi Ala k'an laban ɲɛ. Amin. Na A'udhu billahi minash shaitanir rajim an bɛ taga ɲini Allahu Ta'ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Ya Rabbi Ala ka don an n'a cɛ. Amin. Na Bismillahir rahmanir rahim n'an bɔra yen Aha. an bɛ sinsin ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye. Sigatola sizin yɔrɔ ɲini. Bismillahir rahmanir rahim. Aha. Tɔgɔ saba de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale la. Sigat. Ismul Azam Aha. o b'a kɔnɔ. O ye jumɛn ye? Aha. Allahu. Sigatola. I m'a ye adamaden o adamaden ni Ala y'i da Aha. n'a ye tulo k'i la Aha. tulo disɛn bɔlen don Alahu de la. Sigatola. Tulo woni Aha. o de ye Alahu wo ye. Sigat. N'o tɛ yen timɛni kɛ. Wallahi. O de ye Ismail Azamu ye. Aha. N'i ye Alahu fɔri cogo o cogo a bɛ Ala tɔgɔ dɔ d'i ma. Sigatola. Nin tɛ wa? Aha. Allahu. Aha. N'i ye kelen bɔ a la lillahi. Aha. N'i ye kelen wɛrɛ bɔ a la lahu. N'i ye dɔ wɛrɛ bɔ a la hu. Abayi su den ni do. O de ye Alahu ye. Aha. Ismail Azamu don. Sigatola. O bɛ bisimilahi la Aha. arahamani b'a kɔnɔ o arahamani bi bɛn harifu 7 ma. Sigat. Wala wala. O harifu 7 o ye dimanche ni ntɛnɛn ni tarata ni araba Sigat. fo ka taa bila kunɲɔgɔn don 7 la. Odo. Alifo min b'a la Aha. o ye dimanche ye ahadu Aha. ala kelen. Sigatola. Lamu min b'a la o ye ntɛnɛn ye Aha. lutufu o ye ala ka hinɛ ye. Ara min b'a la o ye tarata ye arazaku o ye garijɛgɛ ye. Sigat. Abayi su den. Ma min b'a la e sigira tarata in gawo sabula garijɛgɛ b'o kɔnɔ. Sigat. Rabbi garijɛgɛ ɲuman ala k'a d'a ma. Amin. Ma min b'a la o ye araba ye. Aha. Alifu min b'a la o ye alamisa ye. Sigat. Na min b'a la o ye juma ye. Allahu akbar. Arrahmani ha min m'o ye juma ye ha min b'a la o bi bɛn araba de ma. Sigat. O de ye dɔnni ye el hayyul qayyum. Sigat ni do. Ala Aha. ne m'a f'i ye n ko alakira ko Aha. ko n'a y'a sɔrɔ ala bi yɛlɛ mɔgɔ fɛ diɲɛ na ko ala tun bi yɛlɛ arahamani fɔbaga de fɛ Allahu sabula akbar. o ye diɲɛ de ye. Sigatola. O arahamani bi basumalatu la arahimi b'a kɔnɔ n'o ye lahara nɛɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye. Sigat. A bɛɛ ti don ye. Ala ka nɔgɔya ni. Amina rabi. Aha. Bɛɛ ti don ye dɛ. Sigat.
ngo donbaga manja ne balimakɛ ka so jenina se t'a ye n ye n dɛ dugu tila fɛ ka taa wari pakelen bila a fɛ yen e bi don tɛrɛma faamu de yatimɛdenw bɛ du kɔnɔ gɛlɛya fɛ hali baw t'a fɛ ka sun don k'i den ka malobɔrɔ ta ka taa bila yen e bi don o basimalatu a barika ala k'a don an na Jibrila ye jigi ko 124 de k'ala kira kan a jigi o jigi san'a ka kuma Muhamadu fɛ a b'a fɔ bismillahir rahmanir rahim a bɛ sɔrɔ ka kuma ni kira ye o de la kuranɛ min jigira ala kira kan bisimilahi nana kɔnɔ siɲɛ 114 sabula kuranɛ sura ye sura 114 nka sura dɔ bɛ yen a t'o daminɛ na o ye suratu tawbatu ye o tuma 113 mɛ 14 nana yɔrɔ jumɛn suratu naml innahu min sulaymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim an la ta'alu alayya wa atuni muslim adama kelengole fulakɛ ai hali ka misi murutira o b'a fɔ bere dɔ ma ko mali zunzun dɔw ko da ayi ni y'o da bere tigɛ fulakɛ i ka misi murutire ka nin fɔ da bere la innahu min sulemana wa innahu bismillahir rahmanir rahim k'a fara misi kunna i bɛ taa juru don a la e y'a faamu wa basumalatu de ye barika ye tomi min bɛ basumalatu duguma n'o ye ba o tomi ye o tomi o koorilen don n bɛna tijaniyaw ka gunnɔba d'i ma sisan ni tijaniya bɛ wurudili kɛ u bɛ finijɛ da ɲɛfɛ finijɛ kɔrɔ ye an bɛ ka ala min wele ala ka sira jɛlen don silamɛya jɛlen don namara t'a la o tuma an bɛ koori min kɛ finijɛma in kunna o koori de ye basumalatu koori ye sanfara 7 bɔr'o la dugufara 7 bɔr'o la adamaden ɲɛ finma bɔr'o la n'o finma tɛ i ti yeli kɛ o de la n ko ma o k'a wurudi ni sunkaloba in na sunkalo tilalen don 5 de ye shaharu ramadan tilayɔrɔ 5 de b'a la siyamun i bɛ sun don a kɔnɔ wa kiyamun i bɛ su jɔ a kɔnɔ wa qiraatun i bɛ kuranɛ kalan a kɔnɔ wa badrun badirikɛlɛ kɛra a kɔnɔ wa tasamuhun yafa bi kɛ ɲɔgɔn ma a kɔnɔ n'o kɛra ala ka fatuhu bɛ na a sɔmu min tulu ilfajiri ila ghurubi shamsi ka bɔ tile bɔli la ka taa s'a binni ma dɔw bɛ sun tigɛ ni safo selira kana tagabolo dɔgɔya e y'a faamu wa mɔgɔ t'i bin k'a mɛn k'i to jiri bala n'i ye dugumana sɔrɔ i bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko i bɛ na e ma se lahara o e bɛ ne kafiriya mun na e ti ne balo i ti n ka nasɔngɔ bɔ i ti n ka so sara e bɛ ne forcer ka don i ta la cogo di ni min ko a bɛ sun tigɛ fajiri o dan t'o la wa e min ko i b'a tigɛ ni tile binna e dan t'o la wa a dɔ sera ala fɛ yen wa ala ma sɔn nin ka balo wa a ma sɔn e ka balo wa mɛ e bɛ jɔ ala jɔyɔrɔ la cogo di n'a y'i ja gwɛlɛ cira dɔrɔn a min basi t'o la n'a yɛrɛ y'i ja safo seli kɛ n'a y'i ja fajiri kɔnɔ tɛrɛma faamu de mɛ o ti kɛlɛkɛ kun bɔ an si ma se ala fɛ o tuma sunkalo a fɛn fɔlɔ ye sun di i da ka sun blɛ mɔgɔw ka du gundo kɔ k'a bɔrɔtɔ jimi ayi e ka sun ma yɛlɛ nkalontigɛ dabila
ɲuman fɔ min bi don i da ka taa se ngɔnɔ na o bɛ bali min bi bɔ farikolo la o bɛ bali o kan ka faamu kɔni ani kuranna kala a ye kuranna kala sunkalo in na hali n'a kɛra hijibu kelen tile kɔnɔ o kala ni su kora ni se k'a kala tile fɛ a kala su fɛ en tout cas sunkalo ye kuranna kala a bɛ kɛ kalo bɛɛ la nka tɛgɛ fa bi sunkalo kan wa kiyamun ani su joli cɛw bɛ ɲɔgɔn da ni su ye hali n'i ma se ka su joli bɛɛ kɛ i jija i ka jogo fila kɛ jogo fila in na n'i ye fatiha kala sura min ka di ye o d'a kan n'i tilara o la astagfirullah o kɛ siɲɛ 100 sɔli kɛ kira ka siɲɛ 100 la ilaha illallahu o fɔ siɲɛ 100 kasimu hali n'i da n'o ma ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye de ko nin bi su kɛ ka baro kɛ ni ala ye an bɛ jogo 17 min kɛ yɔrɔ anw y'a kɛ sunkalo ye sunkalo tɛ o kabi diinɛ dira kira ma don min fo ka taa se buguri kɛ don ma a tulo la kira tun bɛ jogo 17 in de kɛ a bɛ faamu wa nka an ka fara ɲɔgɔn kan misiri la ayi kira m'o kɛ nka o ti haramu ye tɛrɛma faamu de sabula i bɛ taa sɔrɔ ni dɔ kelen bɛ a ka so saliya bi don o la n'o ye adamani dirisa taatɔ ye o bɛ se ka taa donc baasi ti o la nka kana ɲinɛ dɛ o ye ko kura ye o ye ko kura ye mais ne ye bidaya kɔrɔ fɔ ye bidaya kɔrɔ ye ko kura mais o tɛ se ka kɛ haramu kura ye n'o tɛ kuranna yɛrɛ fa bɛɛ fan tɛ bidaya la n bɛna belebele dɔ d'i ma sisan i b'i galo ka bɔ finitiri fɛ sisan bɛɛ bɛnnen don a kan ko kuranna kɔnɔ soranfɔrɔ jumɛn jigira ikira de fɔlɔ ma jigiya mais mun kosɔn kuranna toli la ikira ma kɛ fɔlɔ ye fɔ fatiha kɛra fɔlɔ ye tere ma famude ikira bismillah bika lezi khalaka al-insana min alakin o le kira soran fɔlɔ yi min jigira alakira kan mais ni ye kuranna tole lajɛ bakara fatiha be bakara be mais muna ikira ma bila fɔlɔ la fo tari yɛrɛ sɔrɔ fo kuranna cɛma kira kɔni m'o to o tɛ bidaya ye mais o ye haramu kura ye wa a ti wali kan fɔ to ye wa a bɛ faamu wa a ye walikan fɔ to ye fɛn dɔ ye kura ye ni fɛn kura bɛɛ bɛ kɛ haramu ye seli bɛna se sa a tɛna selifini kuraw di ni kura bɛɛ kɛra haramu ye a bɛ gɛlɛya dɛ kira ninnu tile la kuranna sɛbɛnkun bɛ papiye jalanw a tɔgɔ ye di ngolow ni jiri pɛnpɛrɛnw kan Umaru ninnu ye a sɛbɛw kan sabula kira tile la a tun bɛ kunkolow la nka a sɛbɛlenkun tɛ o tuma kira bɔlen kɔfɛ o ko korona dɔnna bɛɛ b'a fɛ ka fatu pour que korona kana tunu adama naya min bɛ kunkolo la o sɛbɛ Musa bilen naya min bɛ kunkolo la o sɛbɛ n'o tɛ ni korona dɔnnaw taara korona ko bɛ ɲagami o de la u nana a sɛbɛ jiribolo jaraw ni carton yiri pɛtɛrɛw kan nka k'a taper mansin na bidaya n b'a fɔ ka min f'i ye bidaya ti kɛ haramu kura ye a bɛ faamu wa ala ka limaniya d'a ma nafilaw seli i ka ala bato a kɔnɔ ka tila k'i tɛgɛ jan ala ko a ka kira ma ko a maloya bɛ ni ala la ko jɔ dɔ k'a tɛgɛ jan ko ala nin di yan ko ala k'i tɛgɛ sigi k'a sɔrɔ a m'i jaabi ko maloya bɛ ala la e ye sɔlatul fatihi dɔn a bɛ fɔ a ma ko dayɛlɛli sɔli sɔlatul fatihi dayɛlɛli yɔrɔ hali minnu ɲɛ tɛ ko la n'a fɔra ko alifatiha o b'a kɛ ta ko nin o ye dayɛlɛli ye ni garijɛgɛ dayɛlɛla o hɛrɛ ka bon sɔlatul fatihi
a dɔnnen kɔ ka wari ɲini ka taa bila bangi la o ye kɛ wɛrɛ ye nka n t'a dɔn n b'a kɛ di bi i m'a kɛ ɔnkɛ wari hindu bɔ ka di yan dɛ maalu ti 102 ya ala gɛrɛ mɔgɔ dɔ la k'o ka solatul fati sɛbɛ ka di ma 102 ni dɔ ko i ma ko nasiko man ɲi a to a bolo ye kira ba bi bange don min na ji dɔ dira Jibirila ma k'a kana di ala kira ma o ye ji gansan ye wa k'a kana di kira ba ma o ye ji gansan ye wa kira ba y'o min tin nɔgɔyara fɛn bi fɛn kɛ fɛn ye o solatul fati n'i y'a sɛbɛ 102 i bɛ ala kira jiri dɔn wa o ye ngɔku de ye Allahu akbar e de la ka ngɔku falele kulu kunna ngɔku bɛ ji de la et puis jiri kabakoma don hali ni kɔ jara i bi kɔdɛgɛ seli i tɛ ngɔku kisɛ y'a la nka ni sa nana ngɔku bɛ tila ka falen o tuma kira ma si dɔn kira kun bɛ taama bɔgɔlimugu la a sennɔ kun tɛ ye ji mana bonya cogo cogo ngɔku de b'a kunna jama mana caya cogo cogo kira de b'aw kunna e ko ngɔku bɔ n'i ye cɛ ye kuru 3 n'i ye muso ye kuru 4 e k'a tobi k'a min k'i ko n'a ye kuma i ka solatul fati wurudi 102 sigiyɔrɔma 3 yɔrɔnin 1 i ka juru bi ala la ayi i y'o kɛ garijɛgɛ min kama i b'o sɔrɔ tɛrima faamu de ala ka limanaya d'a ma o kuma sunkalo kuranakala sun ani su jɔli ani jumɛn badirun badiri ma k'a kɔnɔ wa silamɛw suntɔ olu de taara kafiriw kɛlɛ badiri kɛlɛ kɛra a kɔnɔ o kɔfɛ dayɛlɛli kɛra a kɔnɔ ka yafa ɲɔgɔn ma sabula kira ni kafiru cira ɲɔgɔn na kafiru ko an ta tiɲɛna kira ko ayi a ta ti tiɲɛ ne ɲɛna aw ye ne gɛn ka bɔ yan fɔlɔ nka bi ala ye se di ne ma o ko kira ko o tuma ne bɛ mun kɛ aw la sisan aw de ye ne gɛn fɔlɔ ko kira ma ko fɔ ni yafara ala kira ko ma ko ne yafara aw ma antum tulaka aita e ti yafa i balama ma nin sunkalo in na e t'a dɔn ko mɔgɔ fɔlɔ min b'a fɔ ko n yafara mɛlikɛ 70,000 bɛ dugawu kɛ o ye e t'i jija ka o jɔyɔrɔba in sɔrɔ ala bolo n ko lahara don ni buru fiyɛra ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko a ye ne ala ka maabaw wele ka na n ka gituraw dɔw bɛ wuli ka na mɛlɛkɛw b'a fɔ ko ninnu ye kira kuraw ye wa Jibirila b'a fɔ ala ma ko kiraw don wa baraji min b'u kunna a ti dan dɔn tɔw kamana gannen don tɔw jɔrɔlen don mais ninnu b'a la k'o yuguba ka na kɛnɛ kan Jibirila b'a fɔ ala ma ko kiraw don wa ala b'a fɔ kiraw tɛ ko a bɛ fɔ ninnu de ma ko wale afuna ani nasi minnu kun bɛ yafa jaa jɔyɔrɔ bɛ yafa la nin kɔfɛ n'a fɔ bilen ko n tɛ n da yafa fɔ lahara jɔ don sunkalo tile talaba bi se sisan an ka dugawu bɛɛ bi ban fo ka taa jɔ alahuma anta afuwun kɛrimun tuhibul afwa fa'fu anna ala e de ye yafa masa ye yafa ka di e ye yafa an ma mais e b'a dɔn yafa ka di ala ye munna e ti yafa sunkalo dile filɛ ma a y'a cɛsiri a kɔnɔ a ye hinɛ ɲɔgɔn na a kɔnɔ a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a kɔnɔ dɔ ka tɔɔrɔ o ka kɛ bɛɛ ka tɔɔrɔ ye ni degun ye dɔ sɔrɔ e ka t'o deguntigi dɛmɛ e yɛrɛ k'a dɔn n'o tigi ka degun kun tɛ ala kun tɛ hɛrɛ kɛ e ye
Tellement famodi ko siri me ɲɔgɔn na juguman t'a la o juguman di Ala ka ko fansi la Ala ka fɛn bɛɛ ka ɲi b'a ɲɛ dɔn ka tɛmɛ Ala kan wa ne ye nin masala suru den ma yan Ala t'i maa jugu ye masakɛ dɔ ka premier ministre tun b'a kɛrɛfɛ lemaniya dafalen de tun b'a la lemaniya jɔn n'i nana fɛn o fɛn fɔ a ye a b'a fɔ alhamdulillah n'i nana fɔ ko dɔ ye mobili kura sɔrɔ alhamdulillah dɔ den fatura alhamdulillah mobili binna ni dɔ ye alhamdulillah avion billet dira dɔ ma alhamdulillah ale ka fɛn bɛɛ ye alhamdulillah u nan'u t'o la don dɔ jamana faama yɛrɛ nana accident kɛ o yɔrɔ dɔ tigɛra u nan'o fɔ a ye a ko alhamdulillah faama ko k'a tɔ kɛra ɲɛngoya da ye ne banana n nan'o f'i ye ko alhamdulillah a ko a ye taa cɛ datugu u taara datugu lajarabiw bɛ yen ja jamana faama kun lajarabila ni donsoya de ye donsoya ma ɲi dɛ n'i ka mɔgɔ lajarabila ni donsoya ye a bɛ muru bɔ misi kan na misi bosotɔ a bɛ muru bɔ o la n'a ye wɔlɔni kasi kan mɛn a bɛ t'o la n'i ka mɔgɔ jarabila ni donsoya ye dugawu kɛ dɔrɔn sɔgɔsɔgɔ k'a minɛ n'a ye marifa jɔ sogo min na ne ko o bɛ wuli ka taa n'o tɛ lajarabiba don dɛ nin ye jamana faama ye setigi don a bɛ jamana mɔgɔ bɛɛ mara mɛ Ala y'a lajarabi ni donsoya de ye n b'a fɛ k'a f'i ye Ala t'i mɔgɔ jugu ye ni Ala kun y'i jugu ye Ala t'i da jamana faama tora donsoya la a filira a y'a ka mara jamana ban pewu fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛ la olu ye karaw k'a la olu fana bɛ yaala de k'u ka boli sɔnna de ɲini olu ka jo bi sɔnni adamaden joli de ye ba joli tɛ saga joli tɛ sɛ joli tɛ mɔgɔ de bi faga k'o joli k'u ka boli kan u y'ale minɛ dɔrɔn ko an ye cɛ kwalen sɔrɔ a ɲinɛ bolisɔ kɔnɔ o bi ja ale y'i yɛrɛ ɲɛfɔ cogo bɛɛ la miyetɔ ka kuma bɛ minɛ sogoboson yɔrɔ la wa u ma da la f'u taara datugu fagali kuma sera o y'a ka guloki bɔ a la k'a ka faniw bɔ a la o bɛna kunji waati min na ka joli kɛ boli kan u nana jeli fɔn ye a la accident min y'a sɔrɔ ni a taara o fɔ a ka premier ministre ye ko a joginna ni ministre ko alhamdulillah a ko ministre y'ale jugu de ye o joli fɔn in dɛ o yera la min kɛ olu y'u ka faama wele ko an ka ɲinɛ bolisɔn ma bɔ ko a kɛra cogo di ko joli fɔnkɔrɔ bi mɔgɔ min na o tɛ kɛ k'anw ka boli sɔrɔ an ko an bɛ nin kun ji san an y'a sɔrɔ joli fɔnkɔrɔ b'a la nka a y'a bila o joli fɔn in de y'a kisi a taara sin kasobo ma a ye min datugu a ko minisiri Bakari ma ko alhamdulillah minisiri ko alhamdulillah ko cogo di a ko joli fɔ min bi ne na dɛ a ko o de ye ne kisi n'o joli fɔ kun tɛ ne kun bɛ faga kuma ja Ala ti foyi kɛ ten a ye cɛ bɔ ka so tellement faamu de kuma na Ala ti mɔgɔ jugu ye ni dekun y'i sɔrɔ a kɛra ko dɔ kama o de la u ka dugawu don min ka di ye e ye o ko tɛ dɛ min ka ɲi i ma Ala k'o kɛ tellement faamu de n'o tɛ mɔgɔ bɛ hɛrɛ caman kanu a bɛ taa laban passeport da la a daminɛ ka di nka a laban ka kunna tellement faamu de Ala ti foyi kɛ ten Ala ka limaniya d'an ma naam wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam n'an bɔra yen an bɛ kisi ni nɛɛmɛ ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'a ji di Alakira kan amin a ye sɔliw caya bi salati ala Muhammadin tarfa'ul kurab a ye sɔliw caya naam إن موضوعنا اليوم يجري حول متابعة فوائد الصبر على البلاء a ko an ka bi walanda bi boli nafa min bɛ sabali la sabali bɛɛ ko tɛ bɔnɛ jiginni kan ni sabali la a dɔgɔtɔrɔ an furakɛ
e ka so jɔlenko ɲumani a bɛna yɛlɛma kɔnɔ o so binna n'i ko ala min y'a di yan ala de y'a minɛ ne na n'i da n'o ma walima i jigila denni kelen bɛ yen e yɛrɛ kɔni bolo o de ye ka fɛn bɛɛ ye i y'a don kalan na ka ko bɛɛ kɛ don kelen k'o de kun cira e bɛna kɛ cogo di n'o dekun y'i sɔrɔ n'i sabalila ko nafa min bɛ o la fɔ kɔrɔbɔli ka kɛ dɛ ne m'a f'i ye n ko hali n'i ye ekɔli kɛ kalo saba o bɛ examen kɛ i ye min kala n'i y'a dɔn don o don kɔlɔsi b'e bolo alhamdulilayi an ka taa misiri la fɔ ala k'i kɔrɔbɔ de ye i bɛ ka nin min fɔ i da la est-ce que a seri kɔnɔ wa o kɔrɔbɔli tɛ bigita ko ye o ye degun de ye dɔ ta bɛ se ka kɛ miliyari caman b'i kunna ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ye ko n bɛna cɛ in lajɛ sisan selidaga min b'a ka so don o don a bɛ kɔlɔsi kurasan na don o don a sigilen bɛ golo kan n'a y'a sɔrɔ a ka o baara ye ni ala nɔfɛ ko ye n bɛn'o dɔn ala bɛ sin ka taa wuli i balima dɔ ka bitigi la o ka bitigi minɛ min jenina e yɛrɛ ni ala cɛ e bɛ se k'ale ka o bitigi ɲɔgɔnna 20 wari bɔ k'a d'a ma ala bɛna a lajɛ diplôme b'a bolo ka di e ma i bɛna mun fɔ n'i taara jɔ a da ala ka dɛ karisa a kɛra baara ye a da ala kan ala b'a fɔ k'a da ne kan e ka fɛn bɔ i kun k'o di nin ma o man girin e ye se to i ye ko k'a da ni ala kan min y'i ta fara fali tɔɔrɔ dɔ la sisan n'i ye fɛn bɔ i kun na k'o tigi dɛmɛ ala b'a fɔ nin da ye ne ala ka ko ye kuma a ye diplôme d'a ma a bɛ tila ka dɔ fara i ka garijɛgɛ kan tɛrɛma faamu de ala ka limaniya d'a ma na a sabanan dun sabalibaga ka baraji bi d'a ma k'a sɔrɔ a ma fɛsɛ nka lahara don kɔni ala bɛ weleli kɛ ko sabalibagaw bɛ min o de la sabali nana kuranna kɔnɔ yɔrɔ caman fasbiru inna allaha ma'a sabirun a ye sabali ala bɛ sabalibagaw fɛ sabali fɔ man di ten dɛ ni mɔgɔ sabalila sabali bɛna ni kaari ye ni mɔgɔ sabalila sabali bɛna ni ɲumanya ye ni mɔgɔ sabalila sabali bɛna ni majigi ye mais ni sabali y'i jɛn ɲumanya bɛ taa ni sabali y'i jɛn yafa ɲɔgɔnma bɛ taga ni sabali y'i jɛn majigi bɛ taa o kɔrɔ ye di ne y'a fɔ e ye n ko muso dɔ tun bɛ yen ala tun y'a cɛ la jarabi gɛlɛya da don ni bi dumuni sɔrɔ la sini da tɛ yen muso bɛ bɔ ka taa dɔgɔ ɲini n'a ye dɔgɔ feere a b'o don nasɔgɔ ta dɔgɔ wari la a n'a balo a bɛ n'o d'a cɛ ma a ye don dɔ kɛ ala bɛna a lajɛ a bɛ ka cɛ in bonya parce que ala ko ka furukɛw bonya muso k'a majigi u ye a bɛ k'a kɛ o de kosɔn wa ou bien a bɛ kɛla mun de kosɔn ala ye examen bila a kunna k'a kɔrɔbɔ a taara dɔgɔ feere a don kɔngɔ bɛ ɲini k'a faga a ye mun kɛ a ye dɔgɔ wari tila ka takula dɔ san o la k'o dun pour que a nɔgɔ bɛ se ka giriya dɔɔni san'a cɛ cɛ a ye takula don a da a tɔ tora cɛfɛrɛnin kelen giribu dɔ nana a fɔ a ye ko man kana lillahi kana lahu n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye m'a f'i ye n ko giribuya ti gansan ye olu de ye ala ka gɛturaw ye dugukolo kan garibu si tɛ yen min bɛ taama dugukolo kan mɛlɛkɛ de bɛ kama fɛn fɛn garibu bɛ taama o kan nka an k'an janto
an k'an janto baby boy bɛ taa gɔtɔrɔnda la i bɛ taa garibuw sɔrɔ kɔrɔna tilancɛ b'o kunkolo la mais u ti foyi la mobili daw la fi sabilillahi siga t'o la o caman bɛ kɛ cɛnnikɛlaw ye dɛ an b'o fɔ gouvernement ye k'u janto la ka kuranɛ kunu durusili ko tɛ bilen dɛ k'a kunu i taamatɔ k'a sɛbɛn ni métier dɔ tɛ yen papier jala ti maa balo dɛ i m'a ye bɛnbaliya ti ban misiri kɔnɔ e ye kuranɛ durusi e ti baara wɛrɛ dɔn i ti karamɔgɔ ye ko mɔgɔ bɛ t'i ka so dugawu kɛ ɲɛ kumana nin fana y'a durusi e fana y'a durusi abudu y'a durusi ne y'a durusi taa yɔrɔ foyi ti an na ni misiri tɛ ma an bɛ tila ka kɛ hasidi ye sabula ni e kasim bilala ɲɛfɛ hali ni e da talola dɔɔni kata pour que e ka bɔ i nɔ na ne ka bila ye mais n'o tɛ taa yɔrɔ tɛ o jɔnni y'o fɔ e kuranɛkala min maa bali métier la de e kun kalan bɛ ka Idirisa bɔ wa e kun bɛ Zakariyaw bɔ wa i kalan bɛ n'an fa Adama ye wa i kalan bɛ ni Zakariyaw ye wa e kalan bɛ ni kira Musa ye wa e kalan bɛ ni Alakira ye wa mais ng'olu bɛɛ kun ye métier tigiw de ye kuranɛ jala ti galo don o maa balo wa kuranɛ ma dɔgɔyalima tɛ Ala b'a dɔn nka métier kana Idirisa kun ye tailleur de Sidina Idirisa n'o kun ye ka fini kala k'a d'i ma an karamɔgɔ o ye kalali da ye tailleur bɛ yen taayala bɛ yen Ibrahim Idirisa kun ye tailleur de ye taayalan tɛ tellement faamu de kira Musa o kun ye Musa bugangɛnna ye Alakira ye dɔ k'a bɛɛ la kira kɛra jagokɛla ye ka tila ka kɛ bugangɛnna ye Zakariyaw o kun ye nɛgɛ porte dilanla ninnu tɔgɔ ye menuisier Zakariyaw kun y'o ye Nuhu o kun ye kurun dilanla ye kira Nuhu ko u ka turabuden dɔ bɛ yen ko Nunkɔrɔ e ka o ci siɲɛ 16 garijɛgɛ siri kɛmɛ maa min na kɛlɛ furuko ti ɲɛ walima n'a bolo donna min na o ti ɲɛ Nunkɔrɔ in ci siɲɛ 16 a kɛra siri modèle o modèle e ka kurunkɔrɔ ɲini k'o k'a la komi a caman ti sɔrɔ a bɛ se ka susu k'a mugu k'a la walima a bɛ se k'a tobi ni cɛ do siɲɛ 3 ni muso do siɲɛ 4 o kɛra diɲɛ siri o siri ye o bɛ tigɛ n'u ye turabu sabato i bolo a fɔ ko Ala yɛrɛ fɔlɔ de y'a da yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko Idirisa y'a da ayi Ala de y'a da aw ti fali kasi bɔ turabuden dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Bɔkɔso a tɔgɔ filanan ye jumɛn ye Mangosi o tɛ fila kelen o fila o ye tulo 2 ye ɲɛ 2 nun 2 kelen o ye da ye n'o b'i la kɔni Ala ye turabu da tellement faamu de an dati don bɛɛ la an dati taa o bɛɛ fɛ nka i janto a ye kow ɲɛɲini tellement faamu de Ala ka limaniya d'a ma naam a 4nan dun ma ɲina ni e ye kuranɛ kala kuranɛ ni ye nin fara nin kan o bɛ nin dilan e t'o dɔn i ma barika ɲini ko mɔgɔ bɛ taa don i ka karamɔgɔ dugawu kɛ ɲɛ fo e ta ye kuranɛ bɛ n kunkolo la dɔrɔn ayi hali ni dɔ ko i ka fɛn dɔ minɛ ka Ala janfa i b'o kɛ sabula n'o tɛ e ti balo muso 1 sɔrɔ la muso 2 sɔrɔ la e kan ka don so kɔnɔ ka so jɔ denbaya kan ka balo i b'o sɔrɔ cogo di an fa Adama kun ye sɛnɛkɛla de o de la dɔnnibaga ɲɛnama fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ foro b'a bɛɛ bolo tellement faamu de an kana diinɛ kɛ
ko n'i ye kɔrɔna kala ka ban taa yɔrɔ foyi t'i la ni misiri tɛ misiri ye joli o tuma mɔgɔw bɛ tila k'an lajɛ yokorow ye 5000 bɛ taa karamɔgɔ 40 ko k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ tila k'aw filmer tuguni k'aw saboter mais fɔ métier de ka ɲini o de la c'est-à-dire siniɲɛsigi kalanso minnu bɛ yen fo ka taa lajɛ o kalanso ninnu soudeur yɔrɔw ka don u la tɛrɛma faamu de métier baaraw ka k'a la soudeur yɔrɔw ka don a la tailleur yɔrɔw ka don a la hali sɛnɛ kan ka kala a la n'o kɛra i mana kɔrɔna dɔ cogo o cogo o tuma na n'i ye sɛnɛ kala foronin dɔ mana taa d'i ma ni seli heure sera i bɛ t'i ka seli yɔrɔ la n'i tilara i bɛ n'i biri k'i ka sɛnɛ kɛ a ma ban wa o gɛrɛbɔ minnu bɛ yen fo ka janto la olu caman de bɛ kɛ n t'a si dɔ ye ni fi sabililayi kɛra ni wari ɲɛnama ma sɔrɔ don min na u ye dugu dɔn taa yɛrɛ i da la su in na bɛɛ i bɛ t'u sɔrɔ u ka fɛn sidɔnbali ninnu kan k'a sama kɛnɛkanko don bon o ye siniɲɛsigi cɛnnen de ye n'o kɛra hali mɔgɔw bɛ siran morikalan ɲɛ hali mɔgɔw bɛ siran ɲɛ sabula ne y'a kala baara wɛrɛ tɛna k'i la su seli ni su ko ni denkuni kɔ warini min bɛ sɔrɔ la o t'i bɔ yɛrɛ i tɔgɔ bɛ tiɲɛ a bɛ faamu wa nka o gɛrɛbɔ minnu bɛ yen n bɛna dalilu dɔ d'i ma i b'o kɔrɔbɔ gɛrɛbɔ minnu bɛ yaala fi sabilila n'i ye baloni sɔrɔ u bolo gɛrɛbu 7 i dɛsɛ bɛ ci min na kɔlɔkɔlɔ i ye ala deli ala ma sɔn i ye mɔgɔw bila ka ala deli a ma ɲɛnabɔ ni gɛrɛbu kelen nana e ka lɔgɔma kelen da o ka minɛnin na n'o hami ye kana ɲugu a la dɛ kana ɲugu a la dɛ i bɛ boli ka taa ara minɛ Konate ka da la ko i mago bɛ Konate la c'est Konate aujourd'hui sinon hier